I y'a fɔ cogo min na n'a fɔra k'i ka kuma sariya kan i bɛna kuma fɛnba de kan parce que sariya ye fɛn min b'an kala ɲɔgɔn na fɛn min b'an gɛrɛ ɲɔgɔn na fɛn min b'a to sigi bɛ diya ni o dira mɔgɔ dɔw ma k'olu ka k'o tigɛbaga ye ala de ye fanga d'olu ma sariya yɛrɛ ye mun ye i ka hakɛ ye mun ye n'o fana donna o bɛ se ka sariya nɔgɔya i ma i y'a fɔ cogo min an bɛ kuma jabaraninw ni bɔlɔlɔw kan k'a ɲɛfɔ an ka to dunkan na pour que mɔgɔw ka se k'a faamu parce que o ye filiba ye n'o fili sera ka labɛn mɔgɔw bɛ se ka sariya faamu ka da u ka sariya la sariya ye hakɛw de ye n'a bilalen bɛ bɛɛ ye ni bɛɛ kan k'a bato batoli ye jumɛn ye i k'a dɔn a bɛ taa sira min fɛ i k'a dɔn n'i sera a ma min b'a la kɔlɔlɔ min b'a la n'i sera k'o dɔn o fana bɛ fɛn caman nɔgɔya sariya bɛ komi a bɛ yɔrɔw labɛn n'an b'a fɔ ma a bɛ fɛnw réglementer an cɛ relation bon n'o sariya nana kɛ i b'a sɔrɔ olu talen don k'o don kafe kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko code ou bien code de procédure ou bien code civil caman b'o la bon o sariya fana bɛn de bɛ k'a kan k'a ta sariya tɛ ta ten sariya tabagaw ye n'an b'a fɔ o ma ko député n'olu fana élulen don an ka population fɛ olu de bɛ jɛ ka miiri ministère an ka sariya so minnu sigilen bɛ an ka ministère so minnu sigilen bɛ olu bɛ miiri projet de loi dɔ la ko ministère de la justice pour que k'a fɔ nin bɛ tan fo loi dɔ ka ta bon n'o loi de mana voter n'a bɛ fɔ o ma ko sariya fɛn o bɛ voter assemblée la n'a votera assemblée la olu ka baara de y'o ye ni sariya bɔr'o la k'a bɛ di kiiritigɛlaw ma an bɛna don ka o fana ɲɛfɔ jɔn ye kiiritigɛla ye o sariya min mana di kiiritigɛlaw ma olu ka baara foyi t'olu bolo ka o sariya labato a labatolen ye jumɛn ye ni min y'a sɔsɔ n'o ni min ka kan o ka bɔ a sira fɛ o bɛ kɛ an ka jɛkulu dɔ kɔnɔ n'an b'a fɔ o ma ko audience ani an ka instruction ni information ni juge d'instruction ka niveau la an bɛna don olu bɛɛ kɔnɔ bon o de y'an ka baarakɛminɛ ye mɔgɔ o mɔgɔ ni ala ye a to i ka se ka ɲɔgɔn dan kɛ ka kɛ kiiritigɛla ye n'an b'a fɔ o ma ko magistrat ou bien juge foyi t'e bolo comme baarakɛminɛ ni sariya tɛ o sariya bɛ komi sɛnɛkɛla o ka baarakɛminɛ ye daba ye o tɛ se ka t'o kɔ juge fana o ka baarakɛla ye sariya de ye n'ale ye sariya bato bon an bɛɛ kelen kelen e o ne o hakɛ dɔw b'an na sariya bɔ an bɛ sariya bɔ i n'a fɔ ko devoir ani comment on appelle droit et devoir bon ni nana don o kɔnɔ sisan jɔn de bɛ kiiri tigɛ o kiiritigɛlaw fana a bɛ f'o ma bakuruba la ko kiiritigɛlaw bamanankan na mais tubabukan na fɔ ko magistrat magistrat ye jɔn ye magistrat ye kulu de ye ni juge damadɔ b'a kɔnɔ n'an b'a f'o ma kiiritigɛlaw n'o ye juge au siège ye i b'a dɔn n'i donna an ka tribunal kɔnɔ i b'olu de sigilen cɛmancɛ la fini finman b'u la olu ka baara tɛ f'u ye ka tɔw lamɛn min bɛ f'u ye ka kiiri tigɛ o kan bon maintenant belebele wɛrɛ bɛ yen ni mɔgɔw b'o dɔn kosɛbɛ ne b'a fɔ ko procureur o fana ye juge dɔ ye mais a bɛ f'o ma ko magistrat vraiment mɔgɔw b'a fɔ ɲɔgɔn ma président procureur a bɛ t'o sens de fɛ mais a bɛɛ bɛ bakuruba kelen kɔnɔ n'a b'a fɔ o ma ko magistrat o fana procureur ka baara tɛ foyi ye ka sariya kɔlɔsi ni sariya bɛ appliquer ale ka baara ye min fana ye tuguni n'i ye sariya sɔsɔ k'i magɛn k'i poursuit fo ka t'i minɛ n'i minɛ a bɛ enquête dayɛlɛ i kan n'a tilala ka enquête ni fɛnw na soit ni gɛlɛman don n'an b'a fɔ o ma ko sariya fitininw n'o ye yuruku ye n'o ye ka abus de confiance ka mɔgɔ danaya kɛ k'a ka wari minɛ k'a mun ou bien ka baganw bila ka yala kɛnɛma ou bien i ka taa don du dɔ kɔnɔ ka sɔrɔ autorisation t'i bolo a b'a fɔ olu ma ko délit fitinin a b'a fɔ olu ma ko infraction bon maintenant n'ale y'o sɔsɔ n'o o gafeba bɛ n'a fɔ ko code pénal sariya sen b'a kɔnɔ a bɛ taa 500 ni kɔ la ce qui dit a ka ca n'i y'o kelen kelen fɛn fɛn sɔsɔ ale b'i magɛn n'i y'o bɔra o ma sariya kumaba dɔw fana bɛ yen n'an b'a fɔ ko crime n'o ye sariya lɔ jugumanba ye n'i y'a ye ni o kiiri bɛ tigɛ kiiritigɛlaw bɛ fini bilenman don n'an b'a fɔ ko cour d'assises o fana ye ka mɔgɔ ni karaba ou bien ka bin denmisɛnninw kan cɛnimusoya la olu fɛn ninnu ou bien ka marifa ta ka dugu bɛɛ faga o fɛn ninnu crime ninnu ale de fana b'o i magɛn o la k'i minɛ k'i di juge d'instruction ma bon juge d'instruction fana ye juge ye i tɛ ale ye ka caya ten i tɛ ale tɛ taa an ka ɲɔgɔn kulu an b'a fɔ o ma ko audience ale tɛ t'o la ale b'a ka bureau kɔnɔ ale ni affaire min ka gɛlɛn a kɔnɔna ka dun a kumamisɛnninw ka ca a bɛ di ale ma ale k'o kiiri tigɛ
ale k'o sɛgɛsɛgɛli kɛ sɛgɛsɛgɛli ye jumɛn ye k'a ɲini k'a dɔn n'a fɔ enquête sariya kɛlen ka wagati d'ale fana ma ko enquête k'o kɔnɔ n'ale de tilal'o la a b'o bɛɛ labɛn k'a ci ka taa cour d'appel la n'a bɛ f'o ma ko ka taa cour d'assises la bon ni nana ka n'o lajɛ n y'a f'i ye cogo min na juge saba olu de bɛ kiiri tigɛ o kiiri kɔnɔna fana na baarakɛbagaw ka ca an bolo an ka greffiers bɛ yen minnu bɛ note ta n'i donna kiirikɛ salle kɔnɔ sisan i mana don dɔrɔn i bɛ ɲɛsin i numanbolo fɛ greffier de sigilen bɛ yen cɛmancɛ juge bɛ yen nɔ ka taa kunibolo fɛ o ye procureur ye i b'a ye souvent n'ale de bɛ kuma ale bɛ wuli ka jɔ ka fɛnw ɲɛfɔ o kɔrɔ an b'a fɔ ma ko magistrat debout bon ou bien magistrat du parquet ale bɛ kuma faso tɔgɔ la ale bɛ fasoladenw surunya don pour que k'olu ka hakɛw ɲɛɲini ka d'u ma komi an bɛ hakɛ kuma na n'i nana ka na o lajɛ tuguni an ka surunyanadonbaga dɔw fana bɛ yen n'an b'a fɔ ma ko avocat n'olu y'an baarakɛɲɔgɔn ye olu fana bɛ na parties minnu bɛ kɛlɛ la mɔgɔ fila minnu bɛ ɲɔgɔn na n'o y'a sɔrɔ ni dɔ ye sariya sɔsɔ ou bien dɔ ye binna dɔ kan ka moto suɲɛ n'a fɔ ma ko victime ou bien partie civile olu bɛ n'olu défend pour que au moins sariya ka se ka hakɛ ka se ka bɛɛ ka hakɛ ka d'i ma o ye jumɛn ye pour équilibrer la justice avocats bɛ na olu bɛ kuma juges bɛ yen nɔ greffiers fana bɛ yen bon maintenant sɛbɛn bɛ ci dɔw ma fana k'a fɔ k'u convoqué bɛ tribunal la sariya ko de a ka kɛ sariya kɔnɔ o ye jumɛn ye huissiers olu de bɛ taa ka taa papiers d'aw ma k'a fɔ aw wele bɛ tribunal la nin don aw wele bɛ tribunal nin don a ka gɛlɛn e Jakite e ka baara ye fɛn wɛrɛ ka sin ka papier d'e ma k'e ka taa mɔgɔ convoqué o ye k'e bila baara gɛlɛn na parce que e tɛ sariya baara i tɛ se ka kɛ a ka taa polisi fana la polisiw de bɛ se ka taa convocation ci ou bien gendarmerie ani tribunal bon maintenant pour que ka nin hakɛ yɛrɛ bɛɛ labɛn pour que ka kiiri tigɛ an donn'olu bɛɛ kɔnɔ ni kɔlɔlɔ y'i sɔrɔ i bɛ t'i makasi ni o de ye ɲininkali gɛlɛn ye ɲininkali nɔgɔman dɔw b'a fɔ i bɛ taa polisi la dɔw bɛ taa gendarmerie la a ɲuman i ka taa tribunal la tribunal min ka surun i la n'i ye Bamakɔ ta k'a lajɛ bi commune 6 de bɛ yen a commune kelen bɛɛ la tribunal bɛ yen n'i taara yen ka t'i makasi yen o bɛ papier dɔ d'i ma n'a fɔ ma ko soit transmis fɛn fɛn b'i la i b'a bɛɛ fɔ ka timbre ni fɛnw k'a la u sera ka enveloppe kɔnɔ k'a di k'a taa i b'a dɔn commune bɛɛ fana na an ka polisisow bɛ yen an ka n'an fɔ ma ko unité d'enquête polisiw bɛ yen gendarmerie bɛ yen ni polisi yɔrɔ b'a sɔrɔ gendarmerie bɛ yen u b'i bila ka taa o fila dɔ la olu bɛ sɔrɔ ka mɔgɔ min ye kɔlɔlɔ s'i ma mɔgɔ min ye sariya sɔsɔ o bɛ sɔrɔ k'a convoqué k'a lamɛn bon o polisi fana na o lamɛnli bɛ kɛ cogo di a bɛ k'e ɲɛna a bɛ k'i kɛlɛbaga ɲɛna aw bɛ ɲininka bɛɛ b'i ta fɔ polisiw b'a sɛbɛn o b'a sɔrɔ machine b'u bolo o bɛ k'a sɛbɛn n'i tilala sariya ko k'a kalan i ɲɛna bamanankan na k'a kalan i ɲɛna tubabukan na n'o y'a sɔrɔ e Jakite yɛrɛ da ye min fɔ n'o de sɛbɛnnen bɛ papier kɔnɔ n'i jɛra n'a ye i b'a fɔ i jɛra n'a ye i b'a signé n'i ma jɛ n'a ye Jakite sariya ko i kana i bolonɔ bila a kan parce que kuma de don kuma ka gɛlɛn n'a fɔra i ye nin kɛ i ma nin kɛ e de b'a bɛɛ fɔ ni min ko papier kelen de bɛ taa se fo juge ma n'an ko procès verbal bon yen fana tuguni i b'a signé n'a tilala a bɛ minɛ ka taa di bon maintenant o baara bɛ kɛ 48 heures tile 2 n'a janyana tile 3 o de kama a bɛ fɔ mɔgɔ si man ka garder polisi la ka tɛmɛ tile 3 kan ni mɔgɔ mɔgɔ tile 3 polisi la sariya ko k'i bila hakɛ ko k'i bila ça veut dire que ɲɛma sɔrɔ i ta la u ye tile 2 ta o ma ɲɛnabɔ u ye procureur ye tile 1 fara kan n'o sariya ko 72 heures o fana ma ɲɛnabɔ u b'a fɔ procureur ye an kɔni sɛgɛsɛgɛli kama a ban mais sariya ko k'a tigi bila n'o y'a sɔrɔ a gardelen b'u bolo garde à vue la o fana ye sariya dɔ ye bon n'a kɛra o tile 3 kɔnɔ ou bien o tile 2 kɔnɔ u b'i conduit ka taa procureur fɛ yen n'i sera procureur fɛ yen procureur bɛ ka sɛbɛn ta k'a lajɛ o procureur dangaw de b'ale la n'an b'olu wele substitut ni duguma tribunal la a bɛ fɔ ma ko substitut bon n'i taara sanfɛ olu bɛ kɛ substitut généraux ye général bɛ d'olu kan procureur fana bɛ ten mais procureur de la république n'i y'o mɛn dɔrɔn o bɛ duguma de mais ni procureur général mɛn o ye cour d'appel ani cour suprême ye o y'an ka sariyaw sigi cogo ɲɔgɔn kan an ka jɛmukan wɛrɛ la an bɛna don k'olu ɲɛfɔ an lamɛnbagaw ye n'a sera procureur ma ni procureur a di substitut ma substitut sɔrɔ k'i lamɛn n'olu y'i lamɛn olu b'i placer parce que i b'a fɔ ko mandat dara n kan mandat dara mais procureur olu tɛ mandat kɛ olu b'i placer ça veut dire que n'o y'a sɔrɔ ni suɲɛni de don ou bien ni ŋanamu de don o b'i bila ka taa kaso la tile semaine 3 semaine 2 segu kalo y'a cayalen o la o bɛ sɔrɔ k'i labɔ k'i ɲininka n'a bɛ f'o ma ko jugement de fond bon n'i y'a fɔ cogo min na goloba la i ye ɲininkali minnu kɛ sariya kan jɔn de bɛ sariya tigɛ sariya bɛ kɛ cogo di jɔn de ye parti ye jɔn de ye avocat ye
olu bɛɛ de globalen filɛ k'a ɲɛfɔ lamɛnbagaw ye an'an filɛbagaw k'a fɔ sariya tagabolo de ye nin n'i y'a lajɛ k'a fɛn a bɛɛ dilannen don k'a bɛn pour que mɔgɔ si kana sɔsɔ mɔgɔ si kana siran tribunal ɲɛ tribunal bɛ olu de kama anw fana juge minnu bɛ yan an bɛ kiiri tigɛ olu de tɔgɔ la tɛ kumakalama min bɛ n bolo a bɛ ka nin baara min kɛ a bɛ fo parce que n'i ko sariya ye koba de jamajɛ ko de don ni communication to autour de ça a ka gɛlɛn aw ka jabaranin a bɛna bila fɛn minnu kan ka nin ɲɛfɔ mɔgɔ caman bɛna faamu u kan k'u sen bila yɔrɔ min parce que n'i ye fili cayalen ko la i b'a sɔrɔ a ma ɲɛfɔ de anw b'an ka baara dɔn minnu fana bɛ ɲininka s'anw ma olu sirannen de bɛ se anw ma an kan k'olu lasigi cogo di kuma laban ye min ye dɔrɔn mɔgɔw ka da u ka justice la mɔgɔw k'u kalifa u ka justice la mɔgɔw k'aw ka émission lamɛn u ka même a noter hali ni ɲininkali minnu b'u fɛ u bɛ se ka tɛmɛ e fɛ e bɛ se n'aw ma hali n'u bɔra n'u taara tribunal la ka taa ɲininkali kɛ centre d'accueil la n'i bɛ don a bɛ kɛ i bolo i numanbolo fɛ i bɛ taa a bɛɛ ɲɛf'i ye sariya tagabolo furusa b'o kɔnɔ fɛn caman b'o kɔnɔ tiɲɛ ɲini b'o kɔnɔ tiɲɛ tila b'o kɔnɔ fɛn caman de b'o kɔnɔ n b'aw fo aw ka nin émission na an kɔni b'aw ka bila la o fana ye bɛɛ ye Mali ko dɔ de Mali dilanni ko de ni mɔgɔ ye sariya faamu o ye fɛnba ye parce que a bɛ fɔ an ye ko maliyɛn bɛɛ kɔsɛmɛyɔrɔ y'a ka sariya ye ni maliyɛn bɛɛ kɔsɛmɛyɔrɔ ye sariya o sariya kan ka baara kɛ ka taa o chance kan n b'aw fo aw ka bi nali la.